ani sɔgɔma lajɛli jama aw minnu mi k'an lajɛ Mali kɔnɔ fo Mali kɔ kan ani aw minnu mi abonnenen don an na kuma bɛɛ aw abonnenen don an na a b'an ka video lajɛ a b'an ka fɛnw lajɛ donc sɔgɔmada ni an ka micro territoire yɛrɛ ye micro territoire ye jumɛn ye bi ta ma ni Faransi de cɛ donc dimanche don Faransi ka ministre des affaires étrangères bɔra an fɛ yan u n'an ka ɲɛmɔgɔ ye sigikafɔ kɛ sigikafɔ in kɛra jumɛn kan sigikafɔ kɔnɔna na an ka ɲɛmɔgɔ ko k'u ni jadisi bɛ fɛ ka sigi ko ka kuma pour que bɛn ka na an ka jamana kɔnɔ donc Faransikaw ka ministre ma sɔn a ma an bɛna don dugu kɔnɔ ka dugukɔnɔdenw hakilina ɲininka ni sigikafɔ Faransika nin ko in kan kun jumɛn na Faransi tɛ ka sɔn an ka mɔgɔw ni jadisiw ka sigikafɔ kɛ aw k'an si dɔɔni ta. Ani sɔgɔma ne fa. Ba ni sɔgɔma. I tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ ye Mohamed Daw mais communément o bɛ wele Zamzam Yu. Zamzam Yu. OK, basi tɛ sɔgɔmada na siraw ma. Komi dimanche don Faransikaw ka ministre des étrangers des affaires mɔgɔw bɔra yan nɔ. Voilà. Donc u ye sigi u n'an ka mɔgɔ ye sigikafɔ kɛ sigikafɔ in kɔnɔna na an ka mɔgɔ y'a yir'u la k'u bɛ fɛ u ni jadisiw ka sigikafɔ kɛ pour que bɛn ka na an ka jamana kɔnɔ cogo min na donc Faransikaw ma sɔn ma e yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye o ko kan. Ayiwa n b'aw fo ka barikada aw fana sɔnna ka bɔ ka yaala dugu kɔnɔ ka kunnafoniw ni jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na an b'aw fo o la ka aw waleɲuman dɔn la aw ni fasojɔ ni ye ɲininka k'a fɔ Faransi ka position ani Mali ka position jadisiw ka négociation na bon moi personnellement ne b'a fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye décision min ta décision ɲuman de don anw négocier la ni MNLA yan anw négocier la ni groupe armé wɛrɛw ye yan nɔ olu ye ni waati dɔw tɛmɛna olu ye diɲɛlatigɛ degun bɛɛ atrocité bɛɛ lajɛlen kɛ jamana in kɔnɔ yan mais anw sɔnna ka négocier n'olu ye ka jɛn ni ko dɔ ye ka bɛnkan dɔw ta pour que jamana in bɛ se ka taa ɲɛ donc au parallèlement ça o yɛrɛ kɛrɛfɛ ni jadisi ninnu fana je pense que c'est la même chose surtout n'an ye élément dɔ ta o ye jamanaden de est-ce que a faamu n'a y'a sɔrɔ a ye kojugu kɛ jamanaden dɔw fana ye kojugu kɛ jamana in kɔnɔ donc c'est normal ne bolo an ka négociation kɛ n'u ye min bɛ se ka ɲɛ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ la o bɛ ɲɛ min tɛ se ka ɲɛ an b'o to yen est-ce que a faamu donc pour moi il est nécessaire an ka négocier ne kun bɛ nin position de kan depuis waati jan tɛmɛnen il est nécessaire an ka parce que an sɔnna ka négocier ni dɔw ye pour ka an tɛ négocier ni ninnu fana ye bɛɛ n'i ka doléance de don min ɲɛ an b'o ta min tɛ ɲɛ an b'o to yen jamana ka se ka taa ɲɛ bi an mago bɛ jamana de la an mago tɛ mɔgɔ ko la an mago tɛ jamana ko la an mago bɛ Mali ko de la Mali bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na Mali bɛ se ka bɔ ni degun kɔnɔ cogo min na est-ce que a faamu donc pour moi c'est nécessaire et c'est une opportunité comme le premier ministre l'a dit an ka négocier n'u ye pour que Mali ka lafiya Mali ka développement ka se ka daminɛ sinon an bɛ san 100 kɛ na a tɛ dabila Faransi yɛrɛ n'a gɔnnaw dara kuma o u bɛ négociation k'u ka mɔgɔw libérer États-Unis min ye jamana bi jamana min bɛ jamana bɛɛ sanfɛ ale bɛ ka négocier ni Afghanistan ni fɛnw ye bi malgré que u ye atrocité caman kɛ u bɛ ka négocier n'u ye donc il est temps an fana ka négocier n'u ye anw de bɛ développement ɲɛ olu développer la ka ban donc il est temps qu'on cherche à négocier jamana ka se ka bɔ nin situation kɔnɔ an ka taa ɲɛ voilà o de kun ye ne ka position ye. OK donc kumakan jumɛn b'i bolo k'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔ ye pour que u kana Faransi lamɛn u ka t'u ka bolo kan. voilà ne kɔni bɛ min kɔni fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye ne hakili la ko caman tɛmɛna jamana in kɔnɔ yan nɔ a ma se bele i ka t'i sigi i k'a fɔ ɲɛmɔgɔ ye nin kɛ o ɲɛmɔgɔw b'a dɔn déjà u kan ka min kɛ parce que u bɛ jamanadenw bɛ kumana fan bɛɛ fɛ bɛɛ ko de Mali bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo di an mago b'o de la Mali bɛ ɲɛ cogo di an mago b'o de la o bɛna kɛ prix au prix on est prêt à sacrifier ça on est prêt à consommer ça pour que le pays démarre ko dɔ kuma sera donc u b'a dɔn déjà u kan ka min kɛ u ka jamanadenw lamɛn u ka anw lamɛn an bɛ ka min fɔ jamana in siniɲɛsigi ye anw de ye est-ce que a faamu donc u ka anw lamɛn an mago b'a la bi Mali bɛ se ka bɔ nɔgɔ la o bɛ kɛ ni prix au prix on est prêt à sacrifier pour ça i y'a faamu voilà qu'il continue avec ce chemin Mali bɛ se ka lafiya cogo min na voilà. OK merci kuma ɲɛna i ni ce. An sɔgɔma ne fa. An sɔgɔma fi. I tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ ye Dugukolo Sango. Dugukolo Sango. OK basi tɛ sɔgɔmada na an sera aw ma an bɛ fɛ k'aw ɲininka question damani na dimanche tɛmɛnen Faransi ka ministre des affaires étrangers bɔra yan nɔ u n'an ka ɲɛmɔgɔ ye sigikafɔ kɛ pour que sigikafɔ in kɔnɔna na u y'a yira Faransi la k'u bɛ fɛ ka
sigikafɔ kɛw ni jadisiw cɛ an ka jamana kɔnɔ pour que bɛn bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔ mais faransiskaw ka ministre ma sɔn a ma donc e yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye o ko kan. n'a kɛra min ye wa foyi tɛ sigikafɔ ban kɛlɛ ta ban mɔgɔw ka sigi ka kuma dɛ kabini kɛlɛ fɔlɔfɔlɔ min daminɛ kabini Modibo la an denmisɛnninma don kuma de y'a ban sifo de y'a ban ni faransi ko k'u tɛ jɛn n'a ye o fɔ ni faransi ye jalaki ye o parce que faransi t'a fɛ an ka bɛn o an bɛ kɛ gɛlɛn min na farafin kɔnɔ faransi t'a basi ye farajɛw o bila an ka bɛn parce que u ka hɛrɛ de bɛ yan an sɔnna ma sɔn u ka hɛrɛ de bɛ yan kɔrɔfɛnni o ye Mali kɛ hɛrɛ de bɛ yen u ɲi bɔ o de la a sew bolo a nafolo bolo a fɛn bolo ko de b'a la u tɛ fɛ an ka bɛn u tɛ fɛ an ka bɛn dɛ u tɛ fɛ an ka bɛn kabini dimisa tile sigima de kɛlɛ ban ni fana kɛlɛ de b'a ban ni filɛ ka kɛlɛ kɛ n ko Malien de don Malien don ne b'a dɔn ne kuna yan pali kɔngɔ la sɛ caman an bɛ baro kɛ a ko tant que farajɛ bɛ o t'a fɔ hɛrɛ kɛ jamana kɔnɔ an dun minnu kɛlɛna an ka minnu kɛlɛ olu farajɛ ɲɔgɔn bolo o t'a fɔ si bɛn ka bɛ jamana kɔnɔ kɛlɛ bɛ a bɛ sa ɲanbɔ mɔgɔw bɛ kɛ sa ni bɛ bɛɛ kɛ bɔ u ma bɔ fɔ u bɛ taa fɔ ala ye fo an ka se ka kɛlɛ ne sɔnna jalo ma fo ne se ka bɛn ne kɛlɛ fi ne bɛ bɔ kɔrɔn fɛ ne bɛ bɔ Gundam ne wele kɔrɔn fɛ ka mu Gundam hɛrɛ min bɛ kɔrɔn fɛ a tɛ kimina fana farajɛ bɛ o de la bon t'a fɛ an bɛ se ko la an ko baara parce que olu fɛ dugukolo gasi tɛ an dugu a ka ca ma olu fɛ dugukolo tɛ o ko ji bɛ k'u sɔrɔ k'u siri tunu u bɛ ka na jamana dɔw la minnu sigi k'u hakili ɲuman k'a fɔ ko nin da tɔfɛ aw ka sanko o bɛ na ni bɛlɛbɛlɛ de o donc olu fana u kɛlen ko anw farajɛ min na olu b'an kalan u bɛ ɲɛbɛ ko ni se ka nin bɛlɛ ni ɲɔgɔn cɛ olu bɛ sira sɔrɔ ka don olu ni ɲɔgɔn cɛ u min sɔrɔ ko sɔrɔ ka an ka hɛrɛ bɛ jɔ ka exploiter ka taa n'a ye k'an to ɲɛnina. C'est une très bonne chose que le gouvernement de la nation accepte de dialoguer avec Yad. C'était maintenant comme nous. Avec moi dialoguer, pas avec les nazis, pas avec les Français. Pourquoi avec des dialogues qui n'aient pas entre eux. Mais quel est le mal choisi? Voilà. Ok, donc kumakan jumɛn b'i bolo k'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔ ye pour que u kana faransi lamɛn nin ko in na. Ko jumɛn Mali bɛ cogo min na bi na. A kɛra cogo cogo kɛlɛ a tɛ foyi ɲɛ jamana kɔnɔ a bɛ jamana nasi ka taa fɛ kabini an wolo nin kɛlɛ bɛ ka kabini an wolo depuis 1946 n'an hakili b'a la n fa y'a fɔ n ye ko rapport dɔ kɛra k'ale ye rapport dɔ kalan Dakar ka to stade de Dakar Sénégal k'a ye rapport min kalan ko colonisateur français commandant corps min tun bɛ n'o de ye Alakinela Bakary Diallo ye bɛɛ b'a dɔn Mali kɔnɔ yan a ye rapport dilan k'a fɔ ɲɛmɔgɔw ye ko san ni kɔrɔfɔ tilala Mali ye Sudan nɔ o ko de k'a fɔ ko hɛrɛ tɛ yen depuis kabini ne wolo o rapport bɛ yen dɔ yɛrɛ y'a fɔ ko k'a ye ka na on voit ça ala ma mɛn bon fana t'a fɛ an ka bɛn o ne ko ne fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka sabali u ka dialogue kɛ kɔrɔ ni an bɛɛ de ta don n'a tiɲɛna an de ta don ni kɔrɔ minɛna Mali kɔnɔ u k'a fɔ ko yan kɔni o kɛra o ko ta ye fo n ka so o de ma minɛ an ka nɛgɛ an ka hɛrɛ bɛ kɔrɔn fɛ de ni kɔrɔn fɛ minɛ na dɔrɔn o y'an ka bɔra an ta la an to ɲini ala fɛ o de fɔ k'a fɛ jamanadenw ma. Merci kuma ɲɛna. An sɔgɔma ne fa. Hɛrɛ sira. Tɔɔrɔ sen nɔ i tɔgɔ ni jamu. N tɔgɔ Ɲangiri Sogona. Ɲangiri Fofana. Sogona. Ok. Donc basi wɛrɛ tɛ sɔgɔmada n'an sera ma k'aw ɲininka dimanche do étranger bɔra yan nɔ donc an ka ɲɛmɔgɔ ye sigikafɔ kɛ sigikafɔ in kɔnɔna na an ka ɲɛmɔgɔ y'a yir'u la k'u bɛ fɛ k'u ni jadisiw ka sigikafɔ kɛ pour que an ka jamana bɛ se ka basigi cogo min na kɛlɛ bɛ ban an ka jamana kɔnɔ cogo min na donc faransiskaw ka ministre ma sɔn o ma e yɛrɛ hakilinata ye jumɛn ye o ko kan. Tabarikala ala k'an bɛ sababa ma. Komi Aranji yɛrɛ y'a fɔ ko olu ka terrain tɛ olu la olu b'i kan terrain de nɔfɛ
i b'i ka enterré nɔfɛ o i t'a fɛ kɛlɛ ka ban ni kɛlɛ banna sa olu ka enterré banna bon o do dɔrɔn i b'a fɔ ko i t'a fɛ an ka kumana ninnu fɛ sinon ninnu ye malidenw de ye malidenw do ne sagira an kɔrɔ ni kɛlɛ bɔra aw ɲɔgɔn cɛ n'a sigira ka kuma o de ka ɲi kɛlɛ kɔni nafa t'a la bon nafa su t'a la n'an bɛnna o de ka ɲi bon mais Faransi t'a fɛ dɛ n'an bɛnna dɔrɔn Faransi ka hɛrɛ t'a kɔnɔ ɲɛmɔgɔw de bɛ jɔ i jɔyɔrɔ la o de bɛ jɔ i jɔyɔrɔ la an kɔni bɛ mun f'i ye i bɛ jɔ i jɔyɔrɔ de la o de ka ɲi ma mais n'i sagira an kɔrɔ k'an di Faransi bolo an y'a fɔ ko an y'an indépendant ta an ma indépendant ta dɛ an bɛ Faransi de bolo hali bi n'an tɛ Faransi bolo ne ko ni n ka jamanadenw bɛ bɛn e ko k'o tɛ kɛ ne y'a fɔ ko o tɛ kɛ a b'a komi ne ta tɛ jamana in ye Congo président ale ma bɔ i bolo nin cogo de la a bɔra yen cogo de la a donna anglais kun bon sisan kɔni ne kɔni bɛ mun fɔ ɲɔbandenw ɲɛ Faransi k'u kɔni n'an b'an yɛrɛ de fɛ dɛ an ka bɔ a kɔ n'an ma bɔ a kɔ an tɛ bɔ nɔgɔ la dɛ an tɛ bɔ nɔgɔ la olu kɔni bɛ mun ɲini dɔrɔn o ye k'an pɛr dɔrɔn de iyo. Ok, merci kuma ɲɛna. An sɔgɔma ne fa. Awa an sɔgɔma. I tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ Keita Hamzata. Keita Hamzata. Ok, basi t'a la Keita kɛ. An sera ma sɔgɔmaden na. Komi dimanche don Français ka ministre des affaires étrangères bɔra an fɛ yan nɔ. U n'an ka ɲɛmɔgɔ ye sigikafɔ kɛ. Donc sigikafɔ kɔnɔna na an ka ɲɛmɔgɔ y'a fɔ ye k'u bɛ fɛ ka taa jadisiw nɔfɛ u n'u ka sigikafɔ kɛ pour que bɛn bɛ se ka na an ka Mali kɔnɔ cogo min kɛlɛ ka ban. Donc Faransikɛw ka ministre ma sɔn a ma. E yɛrɛ hakilinata ye o jumɛn ye Faransiw ka banna an ka nin sigikafɔ la? Bon an kɔni ka jate la ni a tɛ kɛ basi ye o b'a jira anw na k'a fɔ ko Faransiw de ye complice ye anw ni jihadisiw tɛ parce que normalement olu kan ka bɔ an ni jihadisiw tɛ an ka kuma de jihadisiw y'an somɔgɔw de an balimaw de don mais n'i y'a ye u bɛ ka kafa c'est que mɔgɔ dɔ de b'an ni ɲɔgɔn cɛ o ye Faransiw de donc nin ye exemple frappant de k'a jira an na k'a fɔ anw ka kɛlɛ in tɛ kɛlɛ gansan tɛ quoi c'est Faransiw de bɛ ka kɛlɛ nin organiser quoi mais a kɔni mana kɛ cogo la fo an maliyɛnw k'a dɔn k'a fɔ vraiment Faransiw t'an ɲɛ kɛlɛ in na quoi parce que ni anw ni jihadisiw tɛ se ka sigi f'olu ka kɛ yen de n'i y'u bantɔ ye c'est que gundo dɔ b'u ni jihadisiw tɛ o t'a fɔ an ka bɔ o de kalama quoi o de kɔni ne ka jate ye awɔ ka fɔ maliyɛn bɛɛ ye quoi. Donc kumakan jumɛn b'i bolo k'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔ ɲɛna u kana Faransikɛw lamɛn nin ko la? An ka ɲɛmɔgɔw ɲɛna kɔni vraiment Faransi kɔni k'o to yen fɛ an ka ko in na quoi u ka Faransi to yen Faransi tɛ se ka foyi kɛ nin na bilen u yɛrɛ k'u jɔ jɔyɔrɔ la cogo min na u bɛ se ka ko dɔ kɛ maliyɛnw ye quoi o de y'an ka jate ye n'a Ala ka diɲɛ ye. Ok, merci kuma ɲɛna. An sɔgɔma ne fa. Awa an sɔgɔma. I tɔgɔ ni jamu? Ibrahim Maiga. Ibrahim Maiga. Ok, Ibrahim Maiga basi wɛrɛ tɛ an bɛ ne ɲininka question dɔ de la. Kunnasini dimanche Faransi ka ministre des affaires étrangères bɔra an fɛ yan nɔ. Donc u n'an ye sigikafɔ kɛ an ka ɲɛmɔgɔ ye sigikafɔ kɛ sigikafɔ kɔnɔna na an ka ɲɛmɔgɔ y'a yir'u la k'u bɛ fɛ u ni jihadisiw ka mɔgɔ ka sigikafɔ kɛ pour que bɛn bɛ se ka na an ka Mali kɔnɔ cogo min donc Faransi ka ministre ma sɔn a ma donc e hakilinata ye jumɛn ye o ko kan? Bon ne hakilinata ye an kan ka sigikafɔ kɛ n'o ye négociation de ye hakilina ye ni négociation tɛ a tɛ ɲɛnabɔ voilà. Donc i bɛ kumakan jumɛn b'i bolo k'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔ ye pour que u kana Faransi lamɛn nin ko kan? Kana Faransi lamɛn de u ka sigi ka kuma yɛrɛ de kɛ sinon kɛlɛ t'a ɲɛ sigikafɔ de b'a ban voilà o de ye ne hakilina ye. Merci kuma ɲɛna. An sɔgɔma ne kɔrɔkɛ. Ani sɔgɔma tanama. I tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ Mamadi Sangare. Isa Sangare. Mamadi Sangare. Ok, Mamadi Sangare basi tɛ an bɛ ne ɲininka kuma dɔ la i bɛ se k'an jaabi a la. Dimanche don Faransi ka ministre des affaires étrangères bɔra an fɛ yan nɔ. Donc u n'an ka ɲɛmɔgɔ ye sigikafɔ kɛ sigikafɔ kɔnɔna na an ka ɲɛmɔgɔ y'a f'u ɲɛna ko u bɛ fɛ ka sigikafɔ kɛ u ni jihadisiw cɛ. Donc Faransi ka ministre ma sɔn an ka Mali ka sigikafɔ kɛ u ni jihadisiw cɛ e hakilinata ye jumɛn ye o ko kan? Ne hakilinata min ye o ko kan donc an bɛ ɲinana fama fɛ e Faransi ma sɔn an yɛrɛ de b'an na jamana kunna o donc ne Faransi ma sɔn an b'a to an yɛrɛ b'an yɛrɛ dɛmɛ ɲamɛ kan an yɛrɛ b'an dɛmɛ ten an yɛrɛ dɛmɛ ten kɛlɛ bɛ ban ɲamɛ ka jamana kɔnɔ n'o tɛ a ko kɛra tɔɔrɔya ye
ne kɔni bɛ ɲini k'a fɔ jamana kɔnɔ faama ye ne faransi ma sɔn an bɛ se k'a dɔn k'an yɛrɛ ɲɛ kan an bɛɛ b'o siya de sa kɛlɛ ye ban ɲa min kan ne kɔni min sɔrɔ k'a fɔ ɲɛna wele o de ok merci kuma ɲɛna ani sɔgɔma ne ba nse ani sɔgɔma tɔɔrɔ tɛ yen nɔ i tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ Salimata Dumiya. Salimata Dumiya. Ok, Salimata Dumiya, basi t'a la an sera mɔgɔw ɲininka. Comme dimanche tɛmɛnen France ka ministre des Affaires étrangères bɔra an fɛ yan nɔ. U n'an ka ɲɛmɔgɔ ye sigikafɔ kɛ. Donc sigikafɔ kɔnɔna na an ka ɲɛmɔgɔw y'a f'u ɲɛna k'u bɛ fɛ u ni jadisiw ka ɲɛmɔgɔ ka sigikafɔ kɛ pour que bɛn ka se ka na an ka Mali kɔnɔ cogoya min na. Donc France ka ministre ma sɔn o ma. E hakilinata ye jumɛn ye France ka ministre ka bɛn banna ni ko in na? Hakilina juguya kɔni t'anw fɛ. N'u sera ka bɛn a la, bɛn ka na jamana kɔnɔ o de ka fisa. An ka ladeli ye bɛn ye. Ni bɛn nana o de ka di maliyɛn bɛɛ ye. O de tun ye ne ka kuma ye. Donc kumakan jumɛn b'i bolo k'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔw u kana sɔn cogo si la ka France lamɛn nin ko kan? N'u sera ka bɛn ko la, o de ka fisa. N'u bɛnna ko la kɔni, o ni Faransi ka bɛn ko la o ka fisa wa? O de ka di ne yɛrɛ ye. Ok, merci kuma ɲɛna. An sɔgɔma ne fa. Nba n sɔgɔma somɔgɔw. Se i tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ Mohamed Gueye. Mohamed Gueye. Ok, Mohamed Gueye basi tɛ sɔgɔmden an sera ma mɔgɔw ɲininka. Dimanche don France ka ministre des Affaires étrangères bɔra an fɛ yan nɔ. U n'an ka ɲɛmɔgɔ ye sigikafɔ kɛ. Donc sigikafɔ kɔnɔna na an ka ɲɛmɔgɔ y'a f'u ɲɛna k'u bɛ fɛ ka taa jadisiw nɔfɛ. U n'u ka sigikafɔ kɛ pour que bɛn bɛ se ka na Mali kɔnɔ cogo min na. France ka ministre ma sɔn a ma. Donc e hakilinata ye jumɛn ye u ka bɛnbaliya in na ni ko la? Aw ka ɲininkali diyara an ye kosɛbɛ. N b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw ka cɛsiri la. Plus ni kunnafoni bɛ ka bonya, plus mɔgɔw ɲɛ bɛ yɛlɛ, mɔgɔw bɛ bɔ ko caman kalama. N b'aw ka teleso fo kosɛbɛ a n'aw yɛrɛ ka cɛsiri la. Ne ko France ko in a ma se ban ye ten. France ko in sera ban ye ten. Trop c'est trop. An mɔkɛw yɛrɛ tɛ an faw an tulomasamaw y'olu de coloniser. Colonisation fɛn banna la bi. A banna bi a wagati tɛmɛna. Trop c'est trop. Bibi na docteurw b'an fɛ yen, ingénieurs b'an fɛ yen, tubabuw ye kalan min an y'o kalan kelenw de kɛ. Bibi na an bɛ se ka diɲɛ ko bɛɛ kɛ, an dépendent don an yɛrɛ la. Europe bɛ ka balo an africains de la yan nɔ. Trop c'est trop. Il faut que Afrique k'a jɛ k'a bolo di ɲɔgɔn ma, u ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. France ka colonie fɛn fɛn bɛ yen, n'a bɔra an yɛrɛ la, an de y'a bɛɛ la jɔn fɛnɛ ye. N'a fɔra ko jɔn, an ta ka jugu n'a tɔw bɛɛ ta ye. France ka colonie bɛɛ la. Il est temps an ka mɔgɔw k'u décider ka bɔ nin jɔnya juru in na quoi. Donc kumakan laban jumɛn b'i bolo k'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔ ye pour que u kana France lamɛn nin ko la? France lamɛnli tɛ o, n'an yɛrɛ y'a lajɛ France tɛ ka sa o, anw de bɛ ka sa o. An dɔw de bɛ ka sa o. Maliyɛnw de bɛ ka sa o. France tɛ k'u sigilen to k'u bɛ anw téléguider o. K'u sigilen to dɔrɔn k'a kɛ tan n'u ye mun fɔ an ka sɔn a ma. An man kan tɛ ka sɔn o ma. Trop c'est trop. Nous les jeunes, il est temps an ka wuli. An de b'an ka kɛlɛ kɛ. Mɔgɔ si tɛ ka du dilan dutigi place la. Bandaw mun sigira nin, il est temps k'a ka responsabilité assumer. Plus les Assimi Goïta, il est militaire. Bon, donc Macron c'est un petit. Bien vrai que c'est un chef d'État, mais nous déunidou. Un bandau déunidou. On lutte dans ce coup si vous déunidou manipuler. Comme Salifou Keita est mon foni. Oui, Salifou Keita a comment blagata krojugu fait. C'est la du côté à dénedou. On sait qu'à ansigi au déun amara. En flâner. Bien vrai que nous bétanto. Il est temps si Macron nous sait qu'au si jamana. Ka France ɲɛna bɔ k'u bɛ tila ka Mali ɲɛna bɔ an tɛ se ka an de b'an ka kɛlɛ kɛ an place la bi bi in na a moyen b'an ye a kɛlɛkɛminɛn b'an bolo a cɛfarinw b'an bolo an ka mɔgɔw yɛrɛ ko k'u ka terrain u ka b'u ni u cɛ mais bien vrai que Russie nana 2 jours na ka na intervention kɛ bɛɛ y'a ye nord kɛra cogo min na a 100 ans kɔnɔna la Russie ka intervention drone wulila dɔrɔn an ye nord évacuer cogo min na ni kɛlɛ ka d'u ye an ka mɔgɔw prennent ka kɛlɛ kɛ u ka bɔ an ni ninnu cɛ rébellion ko tiɲɛ tɛ politique de don France ka jeu de don France ka intérêt de don ni y'a ye France tɛ ka sɔn bi an ka mɔgɔw ka taa parce que u ka intérêt dɔ de bɛ menacer France tɛ foyi kɛ gansan ne kɔni bɛ mun dɔn ce qui est sûr Macron ko in on en a marre Macron ni diɲɛ filɛ crise min na Macron ka faute de don il est temps an ka bɔ ninnu ka jɔnya juru kɔnɔ ne kɔni bɛ se ka mun fɔ an tɛ na kuma de don pour que n kana taa yɔrɔ jan France an tɛ France dɔn France ye u ye minnu coloniser olu tɔ tɛ diɲɛ kɔnɔ bilen yɛrɛ en nouvelle génération an t'u dɔn nous on est prêt ka taa an ka rebelles affronter rebelles t'an ni foyi cɛ n ko France de bɛ dotation d'u ma ninnu bɛ se k'u to yen fɛ ka mun sɔrɔ u tɛ se ka foyi sɔrɔ u yɛrɛ o il est temps
dugu tɔ minnu pɛrɛnnen don k'an dɛmɛ u ka taa partenaire ɲɛnama ɲini olu k'u dɛmɛ an k'an ka kɛlɛ kɛ a bɛ ban. Il ne faut pas que an fɛnɛ minnu bɛna an kɔfɛ génération wɛrɛ min bɛna an kɔfɛ an bɛ nin kɛlɛ kɛ ka ban olu génération kura olu b'u sacrifier ka Mali jɔ. Ne bɛ se ka kuma min fɔ o ye nin ye. Merci kuma ɲɛna. Ayiwa aw bɔra ka dugu kɔnɔdenw ka résultat lamɛn bɛɛ y'i hakilinata fɔ nin ko in kan donc an b'aw fɔ ɲɛna an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ aw ko an bɛ aw de kama ka kunnafoniya ɲini k'a di aw dugu kɔnɔdenw ma aw minnu sigilen don fɔ sigiyɔrɔ la ka kunnafoniya ɲini k'a di aw ma fɔ sigiyɔrɔ la donc an b'a fɔ aw kana ɲinɛ ka j'aime ani commentaire kɛ an ka fɛnw kan dugu kɔnɔdenw kɔni y'u hakilina fɔ faransikan nin ko in kan an b'a fɔ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.